Anga wale ɲuman dɔn foli bɛ ka lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu bɛ ni kuma in na kɛmɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛna walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan b'a fɔ yen ko nin y'a kuma selen bakuruba kunnafoniw filɛ. Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛd Sherif Usman Madana Haidara kɛmɛ ka taama kɛ ka ɲɛsin Segu marabolo mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna cercle min don san 5 ani karandila ka sabu kɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru minnu bɛ yen olu ye sojɔ karamɔgɔ Haidara ye résidence Sherif la Alul Beiti a taara o kurubongari. Iziniw minnu bɛ Kucala kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ni u k'u ka jɛkulu ma ko Fédération nationale des producteurs d'huile d'aliment bétail du Mali FENAFABA o y'a coro ɲɔgɔn kɔnɔ ye iziniw don minnu ka baara ɲɛsin bɛ tulu bɔ ani bagan dumuni dilan ma u farala ɲɔgɔn kan ni ka mobili ta k'o di an ka lakana tigilamɔgɔw ma pick-up min bɛ se k'a to maninfin n'a bolo lamina lakanani baaraw bɛ se ka nɔgɔya u bolo. Brigade territoriale ni o ye Kucala gendarmerie bamanankan kunnafoni na kumabaw ye ninnu de minnu ni sɔni walawalali bɛ kɛ aw ye u kunga aw dangana. Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛd Sherif Usman Madana Haidara kɛmɛ ka taama kɛ ka ɲɛsin Segu marabolo ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna san 5 ani karantila cercle ka sabu kɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kɛmɛ ka sojɔ karamɔgɔ Haidara ye résidence Sherif la Alul Beiti karamɔgɔ Haidara taara o kurubongari ka bɛn ni sibiri mɛ kalo tile 20 ye nka sibiri sɔgɔmada yanfan fɛ karamɔgɔ Haidara ni a taama ɲɔgɔn bɔra Bangoni Janginɛbugu la ka bɛn ni nɛgɛ ɲɛ 8 de ye ni o ye 8 heures ye k'u kunda Segu kan maa min na ni u sera Segu u ye bisimila minɛ karamɔgɔ Haidara ka denbaya la ni o ye résidence Sherif la ye ka sɔrɔ k'u kunda san 5 ani karantila kan u tɛmɛna dugu minnu fɛ i n'a fɔ Bila ka taa se Yangaso mɔ jama bɔra ka u kunbɛn sangaw yɛrɛ olu taara karamɔgɔ Haidara ni a taama ɲɔgɔn gumɛ Bianso de o bɛ san donda la ka sɔrɔ ka a sɛnsɛn fɔ ka taa se ni a ye san 5 ani karantila ndolati kɛnɛba ka min filɛ nin ye san ani siyɛso ni ɲɔgɔn cɛ san bɔda la paranakaw fɛ yen a y'a sɔrɔ min ye silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanu ɲɔgɔn ye san 5 ani karantila bɛɛ lajɛlen bɔra ka bisimila ko ɲuman ta ka ɲɛsin karamɔgɔ Haidara mɔ nin ye karamɔgɔ Haidara kunbɛn jama ye a ka san dama senfɛ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ résidence Sherif la min jɔra karamɔgɔ Haidara ye san 5 ani karantila silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ so do so min ni a bɛ san 2 la o ye sangin ye san yɛrɛ a donda la a jɔlen do jɔyɔrɔ 2 ni u k'a ma ko 2 niveau a jɔn bɛ kɛnɛ bonya min kan ni o ye superficie ye mètre 1000 ani 500 bonya a jɔn bɛ o de kan min ye dugumana ye o ye chambre 4 ani salon 1 a y'a annexe fɛnɛ tɛngun n bɛ a la douche 2 a y'a étage min ye chambre 3 ani salon 1 ni véranda a y'a ni musakaw bɛnna chefawari million 100 ani million 80 mɔ yɔrɔ filanan min fɛnɛ jɔlen do silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ o ye ladamu yɔrɔ ye kalanyɔrɔ ni o ye mɛdɛrɛsa tarbiyatul banin wal banati ye kunnafoniw ye a jira k'a fɔ o mɛdɛrɛsaw min fɛnɛ y'o ye classe 9 de bɛ a kɔnɔ min ye ɲɛgɛn bloc 2 ye cɛmaninw da ɲɛgɛn bloc 2 musomaninw fɛnɛ ta ani ɲɛgɛn bloc 2 o ye lɔgɔdi ye o ye karamɔgɔw minnu ni olu bɛ a kɔnɔ o ye olu ka ɲɛgɛn ye o fɛnɛ musaka bɛnna chefawari million 18 mɔ min jɔra silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ san 5 ani karantila n'i y'a fila bɛɛ lajɛlen musakaw fara ɲɔgɔn kan chefawari million 200 ani kunkan 20 o de donna a jɔli da fɛ karamɔgɔ Haidara a ye so in ngurubongari ka bɛn ni sibiri mɛ kalo tile 20 ye o tɛmɛnen kɔfɛ dimanche mɛ kalo tile 21 madrasa so tarbiyatul banin wal banati a ye o fɛnɛ kurubongari ka bɛn ni o ye nɛgɛ ɲɛ 18 waati. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ san 5 ani karantila ndolati kɛnɛba min ni o bɛ san ani siyɛso ni ɲɔgɔn cɛ paranakaw fɛ yen sangaw bɔra ka karamɔgɔ Haidara ni a ka jama bisimila yen de san 5 ani karantila ma ɲɛmaw olu kun bɛ kɛnɛ kan ka daminɛ kindigiw la dugutigilakaw ka taa se maires ma
ani baba commandant fo ka taa se wasadenw ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan chrétien diinɛ ɲɛmaaw fɛnɛ olu ka nɔnabila fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ kan an sera ka fɛn minnu sɔrɔ an ka taamadenw nɔna karamɔgɔ Haidara ni a ka jama nɔfɛ ni o ye Ustaz Mokhtar Bagayoko Buya Jageli Kulibali Fuseni Keita o filɛ nin ye. An bɛ Ala fo wula in na k'a barikada an ka dunanba min nana wula in na an b'o fo ka kɔmanan fo député minnu bɛ yan fo chef de service kan fo yan fo mɔgɔ mɔgɔ sen sera k'a bɛɛ fo délégation min ye karamɔgɔ kuma dɔ ka na k'u bisimila san kɔrɔ de kalan k'a fɔ jama min filɛ jama an ma ɲaga parce que n'i ye baara in daminɛ waati lajɛ ka se bi ma gɛlɛya caman sɔrɔ a la gɛlɛya min ye n'i k'i bi tiɲɛ fɔ n'i k'i baara kɛ tiɲɛ kan sɛgɛn b'a la tɔɔrɔ b'a la hakili o tɔɔrɔ bɛ mun na o jaabi de filɛ wula in na terrain kɔnɔ. العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ذي الشرف الأفخم والكنز الأعرق الأعظم منبع الثراء والغنى ومجمع فروضات اللطف والمنى وعلى آله وصحبه وسلم. سيادة ممثل الجمعيات الإسلامية، سادة الحضور وأصحاب الفضيلة، سادة الطرق الصوفية القادرية والتجانية، فضيلة الوفد المبارك وفد تجمع القيادات الروحية الإسلامية في مالي، وعلى رأسه مؤسس التجمع وقائد الجمعية الإسلامية العالمية أنصار الدين الشيخ الشريف عثمان مدام حيدر. Sans chrétien, awamubanya moroi, ako kanison jalan badu, di anyamoba, niye guide spirituel des Ansar, c'est Chérif Ousmane Madam Haidara. Kama nabuani ajara on kosebe. Amtuka ko karambanya oyeji baye nka mamite ado oyeji ka pokoju awa mamite ado oyeji baye anula ni foli daminɛ dunanba minnu nana an b'a ɲini ala fɛ fɛn min nana n'u ye kana don san kɔnɔ ni karantigɛ ye ala ko ɲuman sigi ka so ka so hɛrɛ ani baden fɛn min minnu natɔ sɔrɔ o kana taatɔ sɔrɔ foli tɛmɛnen kɔfɛ kuma bɛɛ fɔra k'a ban Haidara ko la an tɛna fɛn caman fɔ a la k'a fɔ ko a bisimila san o ti bi ko ye Haidara nana yan a fɔra don tɛmɛna minnu tun ka gɛlɛn bi ye anw bɔra ka sira kɛnɛ kan ka sɔn bi ye ni an yera yan bi an n'a ka kan ni mɔgɔ fɔlɔ yera la k'a kunbɛ ka donna ye yan ne nana n'a ye yan ni ka mɔbili la o don donni gɛlɛyara kosɛbɛ mɛ ala bɛ se ko bɛɛ la bi jamana b'a bolo an t'a fɔ n'a ko min o bɛ kɛ sa mɛ n'a ko min a bɛ lamɛn an b'o foli k'a ye hali bi ala k'a to lamɛn hali bi ala k'a to lamɛn ala k'a to bonya kɔnɔ bonya min b'a ni faamaw cɛ ale bi ala ka dɔ fara kan danaya min b'a ni faamaw cɛ ala ka dɔ fara ko a ka dugawu kɛ dugu in ye maire y'a fɔ cogo min na kow bi ka ca ala ka jamana kisi ala ka san kisi. Asayed Sherif Ousmane Madana Haidara Santoro ani karantela kono bonyaw minnu dara ka a kunbɛ a ye dakoro ɲɛ la fɔ an ka taamadenw ye a nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Ustaz Mokhtar Bagayoko Buya Jageli Kulibali Fuseni Keita ka kumagalamaninw na an ka jɛ k'a ɲamada o fɛ.
ala fo fɔlɔ ka ala barikada ka segin ka ala wale ɲuman dɔn ka a yɛrɛw fo a ka ɲiningali la sankaw nin t'u ka so jɔko fɔlɔ ye mɔgɔw ma a faamu de sankaw ye so jɔ Hayidara ye o san ka jan kosɛbɛ gɛlɛya ninnu bɛɛ kɔnɔ sankaw bolo ma jigin seconde kelen ne ka so jɔ yan k'a ban n kun bɛna n bɛ jigin yan de alors u y'a kanu de k'a fɛrɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen kan bon sisan de u y'a fɛrɛ peut-être n'ala ye si di a bɛna dɔwɛrɛ ye peut-être min tɛ nin fana ye k'o bɛ ala de bolo tari ma faamu de o tuma na o la nisɔndiya min bɛ n'a dan t'a la parce que mɔgɔw ye sanko kɛ cogo min na a ti ten quoi mɔgɔw ye Hayidara ka ko yɛrɛ kɛ cogo min na a ti ten adamaden tilalen don saba de dɔ bɛ yen min fɔra ale m'a faamu o ka kɛlɛ ye dɔ bɛ yen n'ale y'a faamu a bɛ sɔn o bɛ yen dɔ bɛ yen hali n'ale y'a faamu ale ta tɛ m'a faamu ale ta ye Hayidara ko yɛrɛ de o tuma na n mago bɛ karisa yɛrɛ la n ti fara la fiyewu o bɛ yen sankaw ta faamubaliya de tun don et puis n y'a fɔ n ka kuma bɛɛ la o ti san dama ye diɲɛ bɛɛ de y'o ye kira ka kiraya sallallahu alaihi wasallam a nana n'a ye tuma min na a gɛlɛyara a bolo kosɛbɛ parce que mɔgɔw m'a faamu a nana boli min bɛ mɔgɔw bolo boli camanba de don n'a fɔra nin boli camanba in k'o bɛɛ ka bila k'a tɔ to ala kelen ye bon o bonyana mɔgɔw hakili ma quoi bon o gɛlɛya de kama kira ye gɛlɛya caman sɔrɔ mais mɔgɔw nana faamu boli in caya ti maa mago ɲɛ u nana ye tiɲɛ yɛrɛ ye min ye dɛ fo ka ala kelen de bato o de bɛ se k'i lafiya diɲɛ na o de bɛ se k'i lafiya lahara o faamunen tuma min na mɔgɔw y'a dɔn silamɛya nan bɛ fɛn min kama olu yɛrɛ de ko don tɛ kira ko ye a nakun tɛ lahara ko ye an y'o de fɔ ye siɲɛ caman silamɛya nakun ye diɲɛ de ye ka diɲɛ de dilan tɔɲɔni ka dabila bingani ka dabila fantanw k'u ka hakɛ sɔrɔ mɔgɔ fitininw mɔgɔbaw k'u bonya silamɛya nana an ka diɲɛ ka dilan de bɛɛ ka lafiya mais n'o bɔra silamɛya la dɔrɔn silamɛya tɛ yen tuguni a tɔ bɛ kɛ seli silamɛya de ye ala k'an kisi bon o tuma an nana kuma min fɔ mɔgɔw m'a faamu parce que an ko seli tɛ silamɛya ye bon k'a sɔrɔ jamana kun bɛ min kan o de ye seli yɛrɛ de ye silamɛya ye bon kɛlɛ caman kɛra o de la mais sisan bɛɛ y'a faamu k'a dɔn seli tɛ silamɛya ye i y'a fɔ i y'a faamu i m'a fɔ i y'a faamu bɛɛ y'a faamu. Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayida Sherif Usman Madana Hayidara ma mina ni résidence Sherif la a Alul Beiti ani madrasatul tarbiyatul banin wal banati kurbo ngarila sibirido mɛ kalo tile 20 karamɔgɔ Hayidara ye wajuli kɛnɛ belebele sigi senga min kɛra sankaw ka ndolati kɛnɛba ka min filɛ nin ye san 5 ni 40 ni siɲɛso ni ɲɔgɔn cɛ paranakaw fɛ jama bɔra kosɛbɛ silama jama ka taa karamɔgɔ Hayidara lamɛn o tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ Hayidara a ye yɔrɔ dɔ fɛnɛ birikide ngali da silamɛya dɛmɛtɔ ansaru minnu bɛ san 5 ni 40 la u kɛmɛ ka arajo so dɔ jɔli dabali tigɛ o birikide fɔlɔ dara karamɔgɔ Hayidara fɛ min bɛna jɔ kɛnɛ bonya mɛtiri 500 kan kunnafoniw ye a jira hanga tamadenw ka fɔla ka fɔ min ye karamɔgɔ Hayidara ye dimanche mɛ kalo tile 21 a ye o birikide ngali da aya arajo so in yɛrɛ a bɛna jɔ k'i min na o ye san 5 ye hali bi san donda la i bɔlen Bamakɔ yan fan fɛ a ka jira k'a fɔ min ye a ɲɛmaya so ni o ye bloc administratif ye aya o kelen bi jɔ a kɔnɔ o tɛmɛnen min ye o bloc administratif in ye bureau 3 de bɛ a kɔnɔ ayiwa yɔrɔ min ye ayiwa kunnafoni ta yɔrɔw ye ni o ye bloc technique ye o kelen ani studio 2 kumakanw bi farafara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na ni ka a fili fiɲɛ fɛ don nataw la ni ala sɔnna ma o arajo so bɛna jɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru fɛ san 5 ani 40 la n'ala sɔnna ma don nataw la an ka lasili wɛrɛw la an da bɛna se olu ma kumakanw ni jaw. An ka minisiri ɲɛma ni o ye Ablaye Idrissa Mayiga ye a ye sininkaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ sini ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma a ye o bisimila a bɛ taamana an ka jamana kɔnɔ
kuma ɲɔgɔnya fanba o bolila fɛn min ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna o ye an ka jamana ɲɛmaw yɛrɛ ye laɲini min da ko tɛnku sini ɲamanaw la n'a ma ɲa k'a fɔ an dɛmɛbaa kɛrɛnkɛrɛnnenw do kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ɲɔgɔnkunbɛba min kɛra farafinna ni sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ Afrique du Sud duguba la Johannesburg a se Mali jamana ye nin hakilina dɔw de tɛnku sini ma ɲɛmaw la u ko a ma ko projet prioritaire n'a ma ɲa k'a fɔ o waleli bɛ senna ka lajɛ a ko bɛ danga min na fan filaw ka se ka bɔ ɲɔgɔn kalama a baaraw kɛcogow la kuma ɲɔgɔnya fanba bolila o ka o tɛmɛnen kɔfɛ cakɛɲɔgɔnya min yɛrɛ bɛ sini jamana ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ hali bi o bɛ se ka kɔrɔ don ka taa cogo min sinikaw ka minisiri min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kun ye ɲɛnabɔ o ma ani minisiri ɲɛma Abdoulaye Idrissa Mayiga ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔnya la a y'a jira k'a fɔ hali bi sini bɛ Mali jamana kɔkɔrɔma don min bɛ se ka to bɛn ni basigi min ni o bɛ ka laɲini ni bɛnkan sɛbɛn waleli bɛ senna bi o bɛ se ka sabati cogo min o ye sini jamana ka laɲini ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri min ɲɛsin bɛ taa ni ka segin kow ma ministre de transport maître Babera Gano ale ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka Sénégal jamana sɛgɛrɛ ka sabu kɛ Mali ka minɛn minnu bɛ bɔ kɔ kan ni olu bɛna Kouaji fɛ Sénégal yan b'a fɛ minɛnbila yɔrɔ min bɛ an bolo yen ni u k'a ma ko entrepôt ka taa i ɲɛda yen baaraw taabolow kan barisabu ka d'a kan kunnafoniw ye a jira k'a fɔ an ka minɛn minnu bɛ doni ka bɔ kɔ kan ka doni a ye Mali kɔnɔ n'i y'a sigi kɛmɛ sara la 65 bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ Sénégal port de fɛ o de kosɔn ministre Babera Gano a y'a kanu ka taa i ɲɛda yen taabolow ka jango an bɛ sunkalo ɲɛkɔrɔla min na baara bɛ se ka nɔgɔya cogo min ni minɛnw ngɛli ka Mali jamana lasɔrɔ taama fanba bɛ don o de kadara kɔnɔ Malidenw ni Sénégalikaw a ka taama in senfɛ u bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a fɔ cakɛɲɔgɔnya min bɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ hali bi a bɛ se ka kɔrɔ don cogo min maître Babera Gano ni o ye ministre ye a y'a jira k'a fɔ a ka taama a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ ka waleɲumandɔnboli kɛ ka ɲɛsin Sénégal a ma ɲɛmaw ma u kɛmɛ ka cakɛɲɔgɔnya min sabati u naani ɲɔgɔn cɛ ka sabu kɛ bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛgɛnɔ bilalen don kɔgɔji ko nasira fɛ Mali jamana ni Sénégal jamana ni ɲɔgɔn cɛ u k'a ma ko convention de coopération maritime o kumana n'a ma ɲa k'a fɔ o bɛ yen kaban hali bi ka lajɛ min bɛ se ka to pɔru ma ɲɛmaw u bɛ se ka u wasa don Mali a juraw la walasa minɛn minnu ni olu kan ka se ka Mali lasɔrɔ nɔgɔya la olu baaraw bɛ se ka sabati o tɛmɛnen kɔfɛ ka lajɛ baara wɛrɛw minnu ni olu bɛ se ka jɛ ka boloda an ni ɲɔgɔn cɛ fan filaw ka nafa kadara kɔnɔ ka dɔ fɔ ɲɔgɔn ye o la kunnafoniw kɔni ye a jira k'a fɔ nin dama in min kɛlen filɛ nin ye ministre maître Babera Gano fɛ a bɛ kɛ sababu ye ka hali bi Sénégal ani Bamakɔ Mali ni ɲɔgɔn cɛ sira de furan ka jɛ mina gwɛngwɛliko la ka don an ka jamana kɔnɔ. An y'a fɔ y'an ka bakuruba kunnafoniw na kucalakaw fɛ yen nɔ iziniw minnu ka baara bɛnnen don tulu bayɛlɛmali ma ani bagan dumuni dilanli ma olu ka jɛkulu u ko a ma ko Fédération nationale des producteurs d'aliments bétail du Mali a coro ɲɔgɔn kɔnɔ o ye FENAFAB ye u farala ɲɔgɔn kan ni ka ŋaniya jira kɛ ka ɲɛsin an ka lakana tigilama dɔw ma kucalakaw fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna gendarme brigade territoriale min bɛ yen ka min ye mobili dɔ ye k'o ta k'o di u ma ni o ye pick-up ye a bɛ kɛ sababu ye manifin ni a bololamina lakanani baara min ni u ɲɛsin bɛ o ma o baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo cogo min baara in bɛɛ lajɛlen kɛra Kucala conseil de cercle la a y'a juma tɛmɛnen an ka maa minnu ni olu tun bɛ taama na a kɛnɛ kan o ye Ousmane Zogore ni a ka jatala Mohamed Traoré. Walasa ka Kucala gendarmew dɛmɛ u ka wulikajɔ baaraw la su ani tile Kucala mun bɛ jate jamana kɔnɔ dugu filanan ye dugu min na iziniw ka ca o de kadara kɔnɔ izinitigi minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye n'u ka baaraw bɛ ɲɛsin tulu ani bagan dumuni bɔli ma Fédération nationale des producteurs d'aliments bétail u y'a kanu ka bolifɛn dɔ bila gendarmew ka bolo kan mun musaka bɛ se CFA wari $15 ma bolifɛn a tile diliw bonya seginna jɛkulu in ɲɛmaa ma a k'a di jamana minisiri ka nɔnabila ma mun ka baaraw bɛ ɲɛsin iziniko ma o ka laban k'a di lakana minisiri ka nɔnabila ma. Hakilina min y'an bila nin baara in na jamana ye an bɛɛ faso de don jamu 100 ni jamu 26 de bɛ jamana in kɔnɔ yan bɛɛ bɛnba ye jamana in mara jamana in man ka tiɲɛ mɔgɔ si ɲɛna jamana in dilali juru ye bɛɛ lajɛlen na bɛɛ bɛ se ka contribution kɛ jamana in fana jɔli la quoi contribution ye min ye minnu bɛ taa kɛlɛda la olu bɛ se k'u ka contribution ye o ye quoi u bɛ taa n'u farikolo yɛrɛ u ni bɛ se ka to a la alors u bɛ se ka bana ala k'an kisi an minnu fana ye nafolola baarakɛlaw ye an ka contribution ye mun ye jamana jɔli la o ye ka wari bɔ u ka matériel u ka balo an'u ka bolifɛn k'o ɲini k'o di u ma donc o de hakilina y'a to bɛɛ sɔn nafolo ma ɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ bɛɛ sɔn hakili de ɲini don jamana ɲɛmɔgɔ fɛ n'i dɛsɛra bɛɛ sɔn hakili la i dɛsɛra i ka baara la donc fédération des huileries an ye nin mobili san
to kuntɛgɛ de don da ka dɔn ko duman kun b'a kan ni u ye anw fana dɛmɛ san o san an n'a ni ɲɔgɔn kɛ bolifɛn ye musaka min donna a da fɛ a bɛ taa fɔ 15 ɲɔgɔn na. Kucala gendarme minnu garisigɛla ni bolifɛn in na u ye u ka nisɔndiyaw jira ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin a dibaw ma bari sabula ka da ka baaraba don mun bɛ fasoden ɲumanya kofɔ n'i bɛ fama a ɲɔgɔnna ma. Jamana ka ɲɛta jamana ka lakana ka ɲɛ o hami de b'u la u ye nin mun kɛ u ye juru don ne kan na hɛ parce que u tun bɛ ye ni ka moyen kolow ye mais o bɛɛ la u y'a dɔn n bɛ n jeniyɔrɔ fin sisan mun ye nin san ka di yan sisan kɔni an pariyela de u ye juru don kan na n b'a dɔn k'a fɔ n fana n filɛlen don maaw fɛ u ye nin sɔrɔ sisan a kana fɔ don wɛrɛ ko an y'a fɔ nin bɛ nin yɔrɔ nin ma se ka se yen o bɛɛ bɛ na fɔ o bɛɛ b'an hakili an ɲɛ b'o la n'Ala sɔnna ma u jigi tɛ waro k'a ye bi k'a fɔ mɔgɔw de bɛ bɔ u yɛrɛ la fasodenya la k'a dɔn olu ye jamanadenw u k'an ka jamana dɛmɛ a ka baara kɛta la ka mobili ta k'a di gendarme ma waso ka se ka baara kɛ k'u yɛrɛ nafa mɔgɔ b'i fo i yɛrɛ ka baara la i kelen jɔlen i ka foro la i bɛ baara n'i ye mɔgɔ tɛmɛtɔ ye k'a fɔ i ni ce i t'o kɛ maa ye i b'a k'i yɛrɛ ye nka ni cikɛla ka sɛnɛ jala lajɛra n'i ye cikɛla o cikɛla ka sɛnɛfɛn dannen a yɛrɛ ma a ma fɛn de sɔrɔ n'o tɛ n'i ye fɛn sɔrɔ adamaden tɔ bɛ bɔ yen nɔ an ka barika da Ala ye ka barika da Ala ye ka wale ɲuman kɛbaaw k'olu tanu a sababu bɔla minnu na a bɛ di minnu ma fana k'olu sɔn dusu la barika dalen kɔ Ala ye fana ma an b'i tanu hakilila ɲuman bɔla e la président an b'i fana barika da i ka mɔgɔw ye baara kɛ min kɛ i lori mɔgɔw ye baara ɲumanw ye hakilila min sɔrɔ ko in fana an y'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛna ye k'a dɛmɛ ka kɛ ni an ka jamana ka lahalayaw ye jɛkulu n'o ye FENAFAF ye a ko a bɛ wele ɲɛsin jamanaden bɛɛ ma an ka fara an ka lakana tigilamaaw kan k'u dɛmɛ u ka baaraw la bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ kama an b'aw ladɔnniya k'a fɔ izini 60 de faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu ye FENAFAP izini 24 o bɛ Kucala dɔrɔn. Bafin lɔkɔlidenw ni u kanubaw ka seko ni dɔnko ni farikolo ɲɛnajɛ don gɛrɛngɛrɛnnen u ko a ma ko journée culturelle et sportive de l'association des élèves et étudiants et sympathisants du Bafin o don gɛrɛngɛrɛnnen ta ko 19 kɛnɛ dayɛlɛla Mali faaba la Bamakɔ u kɛn bɛ ka fɛn min kɛ dakun ye o ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna kala yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigi nati jamana kɔnɔ ni nka min ye maaw ye k'u segi ɲɔgɔn ma bɛn ni basigi kadara kɔnɔ fɔ ka yiriwa ka o fɛnɛ sabati nin baara in kɛra an ka jamana kɔnɔ maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la o ye Kafunɛ Bashiri n'a ka jatala Ibrahima Kulubali ani Daramani Mali. U faralen ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi sen kan mais kalo tile 5 san 1998 waatiw la association des élèves étudiants et sympathisants du Bafin n'o ye jɛkulu ye min sigira sen kan Bafin ekolidenw a n'a sanfɛ kalandenw n'u jɛɲɔgɔnw fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Bafin ye dugu ye min bɛ Bafulabe cercle kɔnɔ wa ekoliden ninnu ani kalanden ninnu u ka nin jɛkulu in a sigikun laɲini belebele o tɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra ka bɛn sabati u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ olu minnu ye Bafin kadenw ye ani ka se k'a lajɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na u ka dugu ɲɛta o bɛ se ka sabati o de hakilina in kadara kɔnɔ walasa ka balimaya duman sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ ani ka hakili jigin kɛ ka ɲɛsin u ka laadakɔrɔw ma u y'a lajɛ ka kɛnɛba dɔ sigi sen kan n'u b'a wele ko journée culturelle et sportive laadalakow ani farikolo ɲɛnajɛ don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ o lajɛrɛ don in nin y'a sigi ko 19nan de ye Bafinkadenw fɛ Bafinka ekɔliden minnu bɛ Bamakɔ yan nɔ donc n'u bɛ Bafin a kɛra Bamakɔ ye a kɛra fan o fan ye journée dabɔ kun de an bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ puisque san o san journée bɛ organiser yan nɔ dɛ n'an y'a ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn caman b'o kɔnɔ a bɛ na ni dɔnniya ye a b'a to bɛn bɛ sabati an ni ɲɔgɔnna cɛla a bɛ se ka na ni lien d'amitié a bɛ se ka na ni lien d'amitié de solidarité a bɛ se ka na n'olu caman ye an bɛ nouvelle connaissance fana kɛ voilà comme journée in tɛ nin ye cérémonie d'ouverture de sinon programme la a ka ca an ka laadalako minnu bɛ kɛ an ka village la donc an b'a fɛ k'olu la sabati Bamakɔ yan nɔ fana ok an ka jɛkulu ye association jɛkulu de n'a fɔra jɛkulu an ekɔlidenw de farala ɲɔgɔn kan ekɔliden kɔrɔw ani kuraw fana b'a la mais a daminɛna ekɔliden kɔrɔw de ma fɔlɔ parce que olu de farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu in sigi sen kan c'est une association laïque d'abord religion ko t'a la i kɛra silamɛ o i kɛra chrétien o
bɛ se ka don association in na donc une association apolitique aussi donc a yira k'a fɔ politique t'an ka association kɔnɔna la parce que ni an bɛ journée organiser an bɛ lettre de quête déposer mɔgɔw fɛ pour que an ka se ka dɛmɛ sɔrɔ ka journée organiser ka ɲa donc kɔrɔ tɛ k'an bɛ wari ɲini k'a la baara journée kɔnɔna de la mais an tɛ wari ɲini ko k'a d'u ma ou bien k'a tila an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Kɛnɛ in kan denfajala kalifala maa min na ni o yɛrɛ tun ye jɛkulu in ɲɛma kɔrɔ ye a n'a furumuso ni kɛnɛ denbaya kalifara u la u y'u ka nisɔndiya jira kosɛbɛ ni ka labanna ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a ɲɛsin jɛkulu in ma ka da olu sugandili kan. Ni sediyalen don kosɛbɛ parce que a bɛ komi waleɲuman dɔn ekɔlidenw ka nin 19e journée du Bafin n sewalen don a dɛmfaya la parce que ne yɛrɛ ni association créebaga ye et puis kanto ekɔlidenya la ni bi ne kɛra o parrain vraiment n sewalen don ka da o yɔrɔ ninnu kan. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni journée culturelle et sportive ladalako ani farikolo ɲɛnajɛ don min sigira sen kan association des élèves étudiants et sympathisants du Bafin fɛ ni o ye Bafin ekɔlidenw ye minnu farala ɲɔgɔn kan jɛkulu kelen kɔnɔ sigi in bɛ don jɛkulu in yɛrɛ ka san 19 sɔrɔli de kadara kɔnɔ tile kelen in kɔnɔ ɲɛnajɛ caman o bolodalen d'u fɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔfɛ jɛkulu in tɔndenw labanna ka kanbɛ da ɲɔgɔn ye san wɛrɛ u ka nin sigi in ta ko 20 kɛnɛ kan. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Uganda kɛlɛcɛw ye a jira k'a fɔ Joseph Kony ni a ka jɛkulu kɛlɛli mamurilen jɛkulu kɔrɔba min bɛ wele ko Armée de résistance du Seigneur LRA k'u b'a jɔ. Ameriki jamana kɛlɛcɛw minnu fɛnɛ kun bɛ k'u nɔbɔ o fɛnɛ y'a jira k'a fɔ a bɛ a jɔ a baara ta n'i ye LRA yɛrɛ ka cɛnni nɔ lajɛ kɔnɔ in kɔnɔ Uganda ni jamanaw minnu bɛ danbɔ ka daminɛ Congo Kinshasa la ni ka taa se Centrafrique ma u kɛmɛ ka tɔɲɔni siya bɛɛ lajɛlen kɛ o de kosɔn farafinna tɔnba Union africaine n'an bɛ dantigɛli kɛ ka jira k'a fɔ olu kɔni ka kɛlɛcɛw minnu bɛ yen aya u ti a nɔbɔli jɔ barisabu ka d'a kan Joseph Kony min ye ɲɛkun ye o ma minɛ fɔlɔ ni dun y'a mɛn k'a fɔ sa a kunkolo don n'i y'o tigɛ a bɛ kɛ juruden ye o kumana Joseph Kony n'a ma minɛ hali n'o y'a sɔrɔla LRA sɛbɛkɔrɔ jaasin bɛ hali bi olu kɔni bɛ wuli ka jɔ kɛ a nɔfɛ k'u bɛ wele da fɛnɛ kɛ ka ɲɛsin farafinna tɔnba Union africaine tɔ jamanaw ma ani dɛmɛbaw ma hali bi u ka dɛmɛ kɛ walasa kɛlɛbolo dɔw ka se k'a labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya Centrafrique kɛlɛcɛ kɛlɛbolo fila ɲɔgɔn na u mago bɛ o de ka labɛn la ka se k'u ka dondaw ka wuriya ni ka polisi jɛkulu fɛnɛ bɔ k'u bila walasa labɛn bɛ se ka sabati Joseph Kony kɛlɛ la hali bi an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ farafinna tɔnba Union africaine y'a jira k'a fɔ kalo 12 olu b'o di u yɛrɛ ma hali bi u ka kɛlɛcɛw bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ Joseph Kony a n'a ka mamuru jɛkulu nɔfɛ ni o ye Armée de résistance du Seigneur LRA. Kadotlo ka fɔ Cyril Ramaphosa Afrique de jamana ɲɛma danga do Jacob Zuma ka danga yɛrɛ de do tɛmɛnen kɔfɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ fanga ɲini jɛkulu kelen kɔnɔ ni o ye Nelson Mandela ka fanga ɲini jɛkulu ANC ye nka ale yɛrɛ bilama n'an bɛ kɛnɛ kan jaraki la k'a jira k'a fɔ ni Afrique de jamana min cogo dɔ bɛ jamana fanga b'a fɛ k'a kɛ kalabanji fanga ye ka sabu kɛ yurugu barika bonyanen do jamana ɲɛmayaso fɛ hali n'o y'a sɔrɔla ale yɛrɛ Jacob Zuma ka danga ye bi na ANC mago bɛ Jacob Zuma nɔ na bilaba de la min bɛna kɛ cɛbɔ ye fanga ɲini jɛkulu tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya san 2019 jamanakuntigi ka lataw la ka sabu kɛ jamana ɲɛmaa Jacob Zuma ka waatiw bɛ ka se u da la a yɛrɛ tɔgɔ fɛnɛ sɛbɛkɔrɔ tiɲɛ bɛ o de kosɔn n'a ma ɲa k'a fɔ Cyril Ramaphosa a ka danga o ɲɛ bɛ a la k'a fɔ a furumuso kɔrɔ min kun ye farafinna tɔnba Union africaine ɲɛmaa ye ni o ye Nkosazana dilanni ni Zuma ye a b'a fɛ k'o de kɔkɔrɔma don k'o kɛ a nɔnabila ye o ka kɛ musobɔ ye ka jamana ɲɛmaaya ɲini fanga ɲini jɛkulu tɔgɔ la jamana ɲɛmaa danga y'o de ye Cyril Ramaphosa n'a yɛrɛ kɛ mɛ ka ŋwara da bi Jacob Zuma na a ka bi wele da kɛ ka ɲɛsin kiri ɲɛmaaw ma u ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ walasa fɛn minnu fɔ mɛ Jacob Zuma ka k'a fɔ a kɛ n'a kɛ ka dunni kɛ jamana foroba nafolo a ko ka se ka sɛgɛsɛgɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ bibi na min ye Jacob Zuma ye kabini a ye u ka ministre wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la ministre min ɲɛsinnen kun do nafolo ko ɲɛnabɔli ma ni o ye Pravin Gordhan ye o kɛra sababu ye ka ɲuɲu ni ɲɛɲɛ sabakɔrɔ wuli a nɔfɛ wa fanga sinamatɔw yɛrɛ bilama kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se kiiri bulonba ma k'a fɔ u b'a fɛ o ko fɛn min ma ko motion de censure wali kelen de défiance o ye ka lajɛ wasabulon kɔnɔ jama bɛ se k'i tɛgɛ kɔrɔ ta jamana ɲɛmaa ka fanga ka bi wali kelen a ka gouvernement ka bi u b'a fɛ ni zen a ka bɔ bolo kɔrɔta la a ka kɛ gundo soni ye ka sabu kɛ ɲɛmaa na jɔ ɲɛ na ɲɛ bi samɛ ɲɛmɔ nka ni ɲɛw jɔ tɛ ɲɔgɔn na k'a bɛ gundo soni kɔnɔ a tɛ sɛbɛn maa tɛ ka fɔ i kɛmɛ ka kala ta dɔ ye o ka wali kelen dɔ ka bi k'u kumana k'u b'a fɛ o de ka kɛ o kɔni ko bɛ senna kiiri bina k'u kan kabini san 1994 ANC fanga ɲini jɛkulu bɛ fanga na
Afrique suri jamana kono nga sango mere sigi kalata ula jamana de famba ye ikodo ula ka kalata usinaw ye ka sabuke jamana nyama Jacob Zuma ni anafamo ye fanga kono ulu ka kewale ye dugu ba chama mbe ulu mere utara ku da Johannesburg be ula Pretoria be ula. Ame awladania ka fo Amerika ka jamana nyema Donald Trump be ka tama do ke kanyeshi arabula jamana umo kerengera ne nyana Riyadh we Saudia dugubai akuma kono ne kundo ye akase ka dandigelu ke ngane abora Riyadh abi kunda yoro minga oye kerengera ne nyana Bani Israila ye ngayani akata Bani Israila Donald Trump ani Misra jamana manyema Al-Fatah Al-Sisi ujera ka kuma Riyadh barasabu kadaka mafla ukeme kanyonga nukosobe Barack Obama ni Al-Sisi ni nyonje chekunde unanyona jabaye nga Donald Trump yani akana fangana hayajira kafo alekoni Al-Fatah Al-Sisi kanu anu ya surla macha mange makajira kafo hadamadenya hake ko ajande olula bi mo borondo kuma be utemene ko fe minye Al-Fatah Al-Sisi fanaye halefene tanuni ngawunda kanyeshi Donald Trump mo kafo madedo mami mbise ka wale umino mbise ka fisa ya jiemo kabuno de kerasa mafla ko ninga jie ko ningebe je dumai odoko so Saudia dugu bala Riyadh ujera kanyonye dimashi temene uye ajira nyona kafo ukoni nganka bara de kenyove ka je kutega di nyoma utemene ko fe minye Al-Fatah Al-Sisi aye ajira ajamana kundigi nyona Amerika ka ufi Donald Trump ka fo abafe do na tawla halibi bara chama mbe ukubulu da nyomve Donald Trump yere ayira la ka fo akada do na tawla kati sejo Misra njamana kono ko ka sabuke Al-Fatah Al-Sisi ko madedo mami nzababula Misra njamana sebekoro basigimbe o nga yoro mi ngone mbe no ni mo pumbe ku makono kwase ka dofo yoro ka bela jeli daki bombo ya hadamadenya hake ku aya minye Al-Fatah Al-Sisi yere katama ye kanyeshin Etats-Unis mo amakuma oka Donald Trump yere makuma oka wanezi infana fambla ushima kuma oka. Halibi Iran jamana ani Saudia jamana koni game ku cheche nyonye koroka sabuge Donald Trump ka magan jamana tali Saudia jamana tali silama jamana ukanyo gumbe keneka Riyadh ni oye Saudia dugu baye Donald Trump aknganga femino vo ni akanka seka lame Saudia ma nyemo fema jamanya jera ka fo aye femino vo aketo ka fanga nyini asigile nambe adayele maka sabuke domina abi jamana nyema ya nyine Amerika jamana kono akngengume ka jera ka fo silama ya dine yere de bamanjia dine yo kera sababu ye ka silama jamana cha mandoro wa Saudia jamana nyemo fene kumba fede akase ka femvo femi vene bi famu ufe odoko so Donald Trump ni senya akakuma na Saudia masake nyakoro haya yira kafo minye bamanjia wale kelali islama ukanga faranyonga ku kele bajira kafo korofo uko ni make kelenye nga ama musalaka ke jamana minye uye Iran jamana de kasabuke asina kabulu ngwende de nyeshi Iran jamana de mo kafo odekeme ka bamanji jekulu kulukulu jien fa bela jedila kerengere nyana arabula kona mimi wele ko Moyen-Orient ni arabula jamana fa mbake me kanyonzoro yengono ko Iran jamana keme ka mo kokoroma do minu nye bamanju ye kadamne Libana katase Siriuma ko ube ka jamana u basigi chien kabino kera Iran ma nyemo kerengera nyana ministry mimbe Iran ka ufeni onyashi me jamana ni jamana wora ni nyonja ko nyana boma oshina ka Donald Trump jabite ka jira ka fo Donald Trump atambe Amerika ni jamana oni nyonje kuma nyonya udela Saudia jamana kono wa walikele atambe nata de la ni oye Saudia masake kan nafulu nata ka sabuke dolari wari miliyari kemenani ani miliyari bishegi Saudia jamana yode marché di Donald Trump mo akani ndama inzembe wa miliyari keme ani miliyari $10 warla o kera marama fe sani marché fene ye o dira amo o koni o dimbe mo ko jambe ye kojugu na tambe bla u iranga ula kaka doka fo ayaka kuma ko ni village la ka sabuke bengamvanga nasarala Iran jamana ye akajamana kundikezi galata ula be ruwani jamana nyama mini mabasigi no manogondo akera takukileye ko kumana ko Donald Trump ni war dira mo abise ko kade ko ni nwo nonde akana fo kabibla Iran jamana la ame awladoniya ka fo Michel Temer Brazil jamana kono halibi Amerika guka alefana asigile ko fe Dilma Rousseff musolaka nona musolaka mi ni awulila ka ba joro la ka sabuke ko yuruku ko obe anofe ka sabuke kerengere ne nyana jamana nyama mina fora oko ni okumbe fangana ni owelela bogo jenine ka oyale masurna maye Petrobras tajiko la halala okera sababu ye kale wuli ka bo ajoro la mami nana anona fora njoro fangala ni okunya ka danga e
Michel Temer ale yɛrɛ bilama fɛnɛ wulikajɔ kɛ bɛ a nɔfɛ nka a y'a jira kɔsada in na k'a fɔ ale t'i jɔyɔrɔ bila ka bɔ jamana ɲɛmaaya la o n'a ta bɛ Berezilikadenw kɔni bɛ wulikajɔw la k'a fa bɛɛ lajɛlen kɛ sen nɔ ye min bɛ se ka to a bɛ a jɔyɔrɔ bila o y'a jira k'a fɔ u bɛ a ɲini kiri ɲɛmaaw fɛ u ka wuli a nɔfɛ ni k'a nɔbɔ walasa yuruguyurugu kasa min bɛ nɔfɛ a bɛ se ka fanga kɔni bila. hali bi Ameriki gun kelen kɔnɔ Venezuelakaw fɛ Hugo Chavez dabama ka wele sele ale mɔ maa min n'an bɛ a nɔ na ni o kun y'a yɛrɛ masurunama ye Nicolas Maduro ale kɔni bilama degunba bɛɛ ka sababu kɛ fanga sinamatɔ minnu ni olu bɛ yen olu kɛmɛ ka ŋwara da a la nin bɛna ka tile 50 de ye hali bi Venezuela ka kala fa bɛɛ lajɛlen kɛmɛ sinɔ ye fanga sinamatɔ kɔni nganbɛden ko fɔ a ka jamana ɲɛmaaya yɛrɛ de bila kunnafoniw ye a jira k'a fɔ maa 40 ani maa 7 olu kɔni bɔnɛna u ni na kaba sibiri tɛmɛnen mɛ kalo tile 20 wulikajɔw kɛra Brésil duguba caman na nka Nicolas Maduro kɔni kɛmɛ ka jira k'a fɔ fanga kɔni tɛ bila a fɛ ka sababu kɛ maa minnu bɛ wulikajɔ la nin ye a ka fanga nɔfɛ maaw de don minnu ye a y'a setigi jamanaw minnu ni olu tɛ maa wɛrɛ ka hakɛ lapasa olu nɔfɛ maaw de don an bɛ wulodɔn k'a fɔ maa min ye fanga sinamatɔ yɛrɛ ye Venezuela kɔnɔ Enrique Capriles o bilama o ka sɛbɛnfuraw dara k'i bɛ a la k'a ti bɔ jamana da fɛ a baara ta a kun kan ka taa jiɲɛsɛbɛn naani tɔma Nations Unies ka surunani doba ka dala ka lamɛn sigi ka fɔ dɔ kɛnɛ kan o bali la bibi in na kɔni a bɛ nin cogo in de la Venezuela kaw fɛ bamanankan kunnafoni bɛ kunjɛ ni farikolo ɲɛnajɛ ye AS Somotu ale ni jɛkulu min ye ɲɔgɔn sɔrɔ o ye misi wɛrɛ ni Union Club Bulkasobugukaw fɛ nɔ Marakana min labɛnna silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bulkasobugukaw fɛ a kɛra 5 ani 4 ŋɔɲi AS Somotu ale ye sebaya ta 5 ani 4 a bɛ don Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛd Sherif Usman Madan Haidara ka san 60 ani san la sɔrɔli sangume ɲaɲani kadaraw de kɔnɔ min kɛra an yɛrɛw ka taamadenw ɲɛna minnu kun bɛ Sherifla TV jabarani tɔgɔ la Yusufu Kulubali a n'a ka jatala Ibrahima Kulubali min ye Bulkasobugu comité maaw ka ni senandolanci tulonkɛ min filɛ nin ye a tun bɛ senandolanci kulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ senandolanci kulu gale o cɛ Union Club de misi wɛrɛ nin ye n'o dɔfini tɛ ye nɛrɛ ani bulalama ye min ye AS Somotu o dɔfini tɛ ye jɛma ani worojilama ye nin kulu 2 ka ɲɔgɔn sɔrɔ kun jɛla min kan o de ye filanbi ye fu ani fu nka cɔrimakɔrɔbaw de tilala ni k'o fara ka bɔ ɲɔgɔn na sabu o min sen fɛ AS Somotu ka bɔ Bulkasobugukaw fɔ min dɔfini tɛ ye worojilama ani jɛma ye o de tilala ni ka sebaya sɔrɔ 5 ani 4 ni barabara tulonkɛ bɛ don hukumu min kɔnɔna na n'an kama ko final o de ye ka waliɲumanya foli ta ni ka a Seydi Sherif Usman Madan Haidara sɛgɛrɛ ka kɛɲɛ n'a ka wulikajɔw ye a bɛ ka min kɛ don o don jamanadenw ye ani diɲɛ kulu kɛra bɛɛ lajɛlen ye foliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ ani kunkanɲɛ fɔlɔ dilen Musa Kulubali fɛ n'o ye Bulkasobugu Ansar comité ɲɛmaaba ye tɔn filaw ye karaw kɛ ɲɔgɔn na o min senandolanciw sen fɛ a kulu 2 bɛɛ lajɛlen bɛna dɛsɛ ni ka colu yara sanga kun fɔlɔ walan bɛ sɛmɛ o de kan sanga kun filanan tɔn filaw bɛ wulikajɔ kɛ ni ka da ɲɔgɔn tɛgɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na colu caman o b'o jɛn hali n'a y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ k'a dama na nka tulonkɛ bɛ bɔ jɔ o de kan fu ani fu o de kɛra sababu ye ni ka Union Club de misi wɛrɛ ni ale ni AS Somotu maaw fara ka bɔ ɲɔgɔn na walasa ni ka sebaya sɔrɔ cɔrimakɔrɔba de saradala kulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ cɔrimakɔrɔba min sen fɛ n'an kama ko Curobit min ye AS Somotu ka bɔ Bulkasobugukaw fɛ o gɛrɛsɛgɛ de labana ni ka fara ci sabu olu ka cɛduman 5 ye cɛlu sɔrɔ min ye Union Club de misi wɛrɛ ni ye o ka maa 4 de ye se sɔrɔ kɛnɛ in sigikun tɛ dɔwɛrɛ ye an fa n'an karamɔgɔ n'o ye Seydi Sherif Usman Madan Haidara ye ale ka san 60 ni 2nan nisɔndiya an b'o kɛnɛ de kan yan bi ni Ala sɔnna ma karamɔgɔ y'an ladi fɛn min na n'o ye jogoɲumanya ye ani Ala ɲɛsiranɲɛ donc an k'an cɛsiri o de fɛ kosɛbɛ ni waso yɔrɔ b'an na o de ye an jogo ye ani an ka ɲɛsiranɲɛ ye donc ne bɛ o weleda de ɲɛsin an ka sardine tɔnden bɛɛ ma an bɛɛ ka bɛn an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn kanu hali bi ka fara ɲɔgɔn kan kɛ kelen ye ka karamɔgɔ ka laɲini sabati wa an ye balontan sigi denmisɛnninw ye kun min kama farikolo ɲɛnajɛ de don ale de ka fisa kosɛbɛ a ka ca Ala fɛ farikolo ɲɛnajɛ a ka ɲi denmisɛnnin ma farikolo ɲɛnajɛ a bɛ denmisɛnnin kisi ka bɔ manamanako caman na bon o de kama an ye a laɲini ka kɛ farikolo ɲɛnajɛ n'o ye balontan ye bon an y'a dabɔ o de kama walasa ka an yɛrɛ bɛ se ka lakodɔn an ka sigida in na cogoya min na o sira teliman dɔ ye nin kosɛbɛ dakurunya kelen min bɛ n bolo o de ye komi ko in ye Ansardine mɔgɔ ka leader n'o de y'u ka ɲɛmɔgɔ ye Sherif Haidara a ka anniversaire de ye bi ye
an welela monsieur le maire n'o de Mamadou Keita a ko an kana représenter an nana au cadre de kɔnɔna na donc k'a yira Ansardine ko bɛ niveau min na bi Mali ko la bɛɛ b'a dɔn Cherif Haidara bɛ niveau cogo min na bi Mali kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn a ka intervention bɛn cadre kɔnɔ an ɲɛ b'a la an tulo b'a la a ka intervention domaine éducation na santé la domaine bɛɛ lajɛlen na donc an ko de la n ko an bɛ ala deli ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma pour que a ye fɛn minnu daminɛ a bɛ ka ko minnu kɛ pour que a ka se ka pérenniser hali n'a tɛ yen don min a ka continuer. walasa ni ka kɛnɛ kunkɔrɔ ta min ye karamɔgɔ alisalbiya mɛnta a n'a ka kalandenw o ye walanda kɛnɛw sigi min kɛla sababu ye kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye da don silamɛya ɲɛdɔnfɛnw a n'a wulikajɔw la senadolancilaw ani ansar tɔntɔn minnu tun bɛ kɛnɛ kan o bɛɛ lajɛlen y'o kan fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ kelen ye duwawu ta ni ka ta ni ka ɲɛsin a seydi Cherif Usamadani Haidara ma a bɛ ka baara min kɛ jamana ye ala ka sabati a bolo halisa. Amina yarabi hali bi o ɲaɲanin kelen kadara kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru minnu bɛ kajulukaw fɛ Sikaso mara la ka bɛn ni a Seydi Cherif Usamadani Haidara ka san 60 ani san 2 sɔrɔli ye ala baara la ɲɛnamaya kɔnɔ olu fɛnɛ kɛ mun bɛ ka jɔnjɔ dɔ labɛn min dira kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna FC Barça ale ye PSG alhamdulilayi ti kelen ani fu o kɛra kajulukaw fɛ yen nɔ an ka maa minnu kun bɛ a kɛnɛ kan Yusufu Kulubali ani Mohamed Traoré. ka kɛɲɛ an fa a n'an karamɔgɔ a Seydi Cherif Usamadani Haidara ka anniversaire wuliko 62 ye komite min bɛ kajɔlɔkaw fɛ nɔ Sikaso mara la sigida min bɛ n'o kama ko alhamdulilayi o de ye kɛnɛ belebele sigi min bɛ farasɔnjɛ kofɔ kɛrɛnkɛrɛnya la senadɔlanci a senadɔlanci tun bɛ senadɔlanci kulu 2 ani ɲɔgɔn cɛ FC Barça o dofini ye nugujilama ani bilema ye min ye Paris Saint-Germain o dofini kulu bɛɛ lajɛlen ye finman ye senadɔlancilaw bɔra kajolo dugu kumabaw a n'a dugumisɛnninw bɛɛ lajɛlen na ni kana ɲɔgɔn sɔrɔ senadɔlanci kɛnɛ in kan a bɛɛ lajɛlen nakun ye kun kelen n'o ye ani hakilina kelen nisɔndiya duwawu ta ni ka ta ni ka a Seydi Cherif Usamadani Haidara sɛgɛrɛ ka kɛ n'a ka wulikajɔ a bɛ k'o min kɛ diɲɛ kulu bɛɛ lajɛlen ye jogo ɲumanya ani silamɛya ɲɛtaga kɔnɔna na wulikajɔ senadɔlanci kɛnɛ kan FC Barça gɛrɛsɛgɛ bɛna fara ci sabu u ka wulikajɔ senfɛ o bɛna celu kelen sɔrɔ ni k'a dun wa tulonkɛ mun bɛɛ lajɛlen bɛ kuncɛ o de kan sabu min ye Paris Saint-Germain mɔgɔw ye o bɛna wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ nka o tɛna ɲɛ sɔrɔ ko la bilen. n y'an karamɔgɔ Usmani Cherif Usamadani ka bangeli ye parce que ale de kɛra sababu ye ka ko caman ɲɛ yira an na diinɛ kun jiginna kɔlɔn kɔnɔ ale de kɛra sababu ye k'a labɔ k'a di an'u ma ale de kɛra sababu ye ka malo yira an na a ka kan n'a bangeli sera an k'a fɛtɛ an seko n'a damayira ra. kan bɛ ne bolo kumakan fɔlɔ ye an karamɔgɔ min ye Seydi Cherif Usamadani Haidara ye a ye hakilila min d'anw ma vraiment se wɛrɛ t'anw ye k'an ka nisɔndiya yira ale bangeni na san 62 se foyi t'anw ye k'anw farikolo ɲɛnajɛ k'a yira ala la nin cɛ min dila an ma vraiment a y'anw wasa diɲɛ na jango lahara ni ala sɔnna anw pɛrɛlen don ka k'ale ka jɔn ye diɲɛ kɔnɔ fo lahara o de y'an bila nin baara in na. senadɔlanci min filɛ nin ye a cɔrɔ tigɛla ni min ye o de ye boloda n'an kama ko arturufili dɔw b'a fɔ a ma ko bras de fer wale kelen ka nɛgɛgirimaw ta ni k'i jɔ n'a ye k'i fasaw bɔ ɲɔgɔn na a n'a ɲɔgɔnna caman o de kɛra sababu ye ni ka ɲinɛ tulonkɛw kun cɛ alhamdulilakaw fɛ nɔ kajolo marabolo kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni a Seydi Cherif Usamadani Haidara ka anniversaire wuliko 62 ye. ala ka mɛn kalo tile 12 san 2018 jira an na o de fɛnɛ bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni diso ɲɛmayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka wale ɲumandɔnboli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu gɛn kun bɛ ka ɲamada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Cherif Late bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan'o cɛ kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.